ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn an mana kɛ lawala layilala ni wagati na an b'a yirala k'a fɔ ko aw sɔgɔlen don Mifa Production ale ni Andu Jabarani la aw ka dɔgɔkun kunnafoni sira kan an b'a yirala k'a fɔ ko n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana siga fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolokɔni kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta o de hukumu kɔnɔna la an b'an ka dibila baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ fo ka sabu kɛ olu jɔyɔrɔba bɛ anw ka jɛmukan in na kumaso kɔnɔna la yan ni n balimamuso bi yan Kansutu Jarama. Kansutu, ça va? Ça va, Lagare. Kode Bastila. Amalatano. Demaya. Amalatano, alhamdulillah. Si. Abe polisu fo. Lagare ne kɔni to fo. O dabila sa. Polisu fo sa. Ayi ne to fo. U ka kuma bɔ ma bi. Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na. Tuma dɔw la polisi dɔw bɛ yen olu fana bɛ a bɛɛ tɛ. A bɛɛ tɛ nka. An yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ yen dɛ. Ayi a bɛɛ tɛ o nka. El commandante. Marindaw. Ni bɛɛ kɛra ale ɲɔgɔn ye. Hakili la jamana denw an bɛ lafiya bɛrɛ. N'o t'a dɔw bɛ yen Kansutu jango stagiaire kurani minnu bolo don sisan. Lagare n ko b'a f'i ma ko hali mago tɛ hɛrɛ carte la. Awɔ. N'i ka carte professionnelle yira. U b'a fɔ k'u mago tɛ o la. Ne hakili la n'an tora ka ɲɔgɔn bolo. Ni tenue tɛ olu la. Ni bɛɛ y'a fɔ k'u mago tɛ carte la. Olu fana tɛna lakodɔn dɛ. Yɔrɔ. A sera an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka baara kɔnɔ o ɲɔgɔn tɛ. Siga foyi tɛ nin na. Lagare nin wagati in na an bɛ don an ka kunnafoniw kɔnɔna la. Ko min ye Bayidi Darame ni a ka maaw ye. Olu ye damakasi sɛbɛn don. An ka kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la sa. Min ye Mohamed Sherif Hayidara ye. An ka kiiri tigilamɔgɔw ye ale ka sɛbɛn fura. U ye o bɔ a ma. Ayiwa. Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Conseil supérieur de la diaspora malienne n'o ye CSDM ye ale kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se Bayidi Darame ma olu kɔni kun ye damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn min ni a kun bɛ an ka kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka jalakili ta jalakili min ni a bɛ ta ka an balimakɛ Mohamed Sherif Hayidara ni ka ale sɛgɛrɛ Kansutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin kalo in tile 14 kiri kɔni jaabi bɔra ka bi wa kiiri tigilamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko jɔnwala ko récépissé min bɛ ni a kun bɛ Mohamed Sherif Hayidara cogoya la Kansutu jɔnwala ko o ko in kɔni ko o bɔra a sira ma ka sabu kɛ ale de kun ye ni jɛkulu in ɲɛmaa ye a Kansutu bugunatigɛ sɛbɛn min ni jamana b'a di i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma hali association ma a na kɛ n'ale kun kɛn bɛ k'o yɛlɛma ni k'o kɛ a yɛrɛ cogoya ye awɔ kɛ Kansutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la Bayidi Darame n'a ka maaw olu kɔni kɛlen filɛ de ye ka nin kiiri ni ka a kuntigiya sɔrɔ Kansutu nka fasiri ko an ka ta k'a lajɛ an ka taa Mohamed Sherif Hayidara ale ka maaw yɛrɛ ka kɛnɛ kan olu yɛrɛ fana bɔra ka damakasikan kɛ ka a yira nka a bɛɛ ta u ye damakasikan in kɛ a bɛɛ kɛra nin kalo in tile 14 nka kiiri tigilamaw ye fɛn mun fɔ Kansutu u m'o kɔn dɛ ko tiɲɛ ni Ala ka kan kiiri kɔni a tigɛra a tigɛ cogo la nka ko ni u yɛrɛ sera ka a ko lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Kansutu ko o de bɛ sɔn ka wusaya a ko la kosɛbɛ kosɛbɛ Lamini Bagayoko ni ale ka sɛbɛn n'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Kansutu a bɛna fɔ an ka kiiri yɛrɛ a bɛ ka ɲɛ dɔɔni sisan ayi Lagare a ma fɛn na k'an bɛ sɔrɔ se fanga la wa i b'i tilen de o kiiri ko in kun bɛ k'u jɛ dɔɔni dɛ ayi a bɛ kiiri ko in kɔni u kun bɛ ka ko caman kɛ nka kiiri ko in Kansutu o kun kelen don k'u jɛ dɔɔni nka sisan kɔni a bɛ i n'a fɔ o kiiri bɛ ka kɛ a kɛcogo a bɛ i n'a fɔ min bilalen bɛ kiiri ko koya ɲɛma sisan o b'a ka baara dɔn kosɛbɛ kɛ Lagare n'an bɔra yen an bɛ taa primature la ayiwa ko min ye an ka premier ministre ye ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ayiwa k'a ye kumasen dɔw fɔ min digira maa dɔw la dɛ Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na a bɛ hakili jigin Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la Amadu Tumani Ture don min na a bɔra k'i jɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen b'i ba nin kuma in ma diya kuma in a digira fasodenw na kosɛbɛ k'a sababu kɛ kuma yɛrɛ ma ta k'a lajɛ dɛ maa min ye kuma fɔ o de taara k'o lajɛ o wagati k'a sɔrɔ o y'an bɛɛ lajɛlen dalaminɛ kala kɛ hali n'an bɛna don kobilenw na sisan an n'a fɔ an ka bamanankan la ko bɛɛ lajɛlen b'i ba bolo Kansutu n'i bɔra kalama k'a fɔ ko jamana gouvernement kɔni a yɛlɛmana ni t'a fɔ a yɛlɛmana Kansutu dɔw kɔni y'u jɔyɔrɔ bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la nka maa kurakuranin dɔw olu donna o la
ayiwa kan sutu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara in kɛra a bɛ wajibiya olu ni premier ministre u ka sigi ka barolasigi kɛ kan sutu o de barolasigi in sen fɛ ministre kɔni a kun bɛ ka nin kuma in fɔ a ka baarakɛlaw ye k'a fɔ ko jɔngo ala tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko lakana sera kɔni kan kan sutu ko jɔyɔrɔba kɛra o la ka taa se fo an ka diplomasi ma kan sutu ko o fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ko nka k'a bɛ mun gɛlɛya a ka baarakɛlaw ye kan sutu o de ye kɔngɔ jugu mun bɛ an fɛ jamana in kɔnɔ yan bi ko n'u mu u ɲɛsin o kɔngɔ in ma ko an maa kelen minnu tugura u kɔ ka tɛgɛrɛ fɔ kan sutu kɔngɔtɔ o mago tɛ maloya la ko o maa kelenw laban na gankɔrɔ kuru ta ni ka u bugubugu kan sutu nin kuma in kɔni bɔ premier ministre da kan sutu a kɔni kɛra maa dɔw ka kuma minɛ de ye k'a fɔ ko tiɲɛ ni ala ka kan ko nin kuma in bɛnnen tɛ premier ministre da hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ e ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule k'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn ko kɔngɔ bɛ jamana la ko o bɛnnen don anw da nka o bɛnnen tɛ premier ministre da n'a ma ɲɛ premier ministre yɛrɛ kɔni a y'a ɲɛfɔ a ka baarakɛlaw de ye k'a fɔ ko tiɲɛna ala ka kan an ye ko caman kɛ fɛn dɔw la sisan kɔni ne kɔni bɛ mun ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen an ka an ɲɛsin yaasa kɔngɔ ko bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ mali kɔnɔ cogoya min na k'an sutu ko an k'o kɛ an ka baara fɔlɔ ka kan sutu lakaleba jugu caman ye nin ta ni ka o ko kɛ kuma jugu ye fo ka taa se kuma ma k'a fɔ ko kuma min ko n'a digira an ka finitigilakaw la kosɛbɛ k'a sɔrɔ kan sutu n'i ye kuma in ta k'a lajɛ kuma in fɔra a fɔyɔrɔ la wa a fɔra a fɔ kuma la k'a sabu kɛ an bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka an disi gosi k'a fɔ ko l'armée monte en puissance n'a ma ye k'a fɔ ko l'armée monte en puissance kan sutu diplomasi la an y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛna jamana in kɔnɔ bilen n'i m'a minɛ jamana in ka daba ganya kan sutu n'a ma ɲɛ o ko in fɛnɛ sabatira sisan ministre kɔni ka laɲini ye mun ye u k'u ɲɛsin dun kan fɔ a bɛ se ka sabati an fɛ yan cogoya min na kan sutu nka nin kɔrɔfɔ in fɔlen n'i ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ ta k'a lajɛ n'i ye an ka politikimaw yɛrɛ caman ta k'a lajɛ olu kɔni kɛn bɛ ka nin kuma in ta de k'a fɔ ko o man kan kan sutu fɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka n'i ka sɔrɔ premier ministre a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ jamana réalité dɔn wa a ye jamana réalité de fɔ ne kɔni ma nin kɛlɛkɛ yɔrɔ ye kan sutu Lagare maaw bɛ ɲina min kɔ an ka premier ministre bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko denmisɛnnin tɛ ayi hali politiki ko gunnakun kan a bɛ fɛn caman don a la bamananw ka kuma don ko ni nin tɛ se ka tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu sara a ka tiɲɛ walakata i ɲɛ kan a ye tiɲɛ de fɔ ne tɛ kuma in gɛlɛmama yɔrɔ la k'a fɔ ko kuma min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye an kɔni bɛ min fɔ an minnu ye malidenw ye e k'a sutu filɛ nin sisan e layi laja k'a laja ka so ɲuman jɔ ka d'a ma ka buramuso ko ɲɛnabɔ a ye nka kɔngɔ b'a la ne sutu ko e ye nin fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ kɔni ɲɛna baarabaw don nka n'i ma i kɔfilɛ cɛnin in na dumuniko ta fanfɛla n'i ka baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye o man kan ne tɔɔrɔ ayi o man kan tɔɔrɔ ala k'an bɛ sababu ya rabi Lagare n'an bɔra an bɛ taa Wɔlɔfɔbugu Bolibana ko k'a sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔni dɔ ye dabalibanko ye nin ko nin ye kosɛbɛ ayiwa saya kɔni bɔra nin ko in kɔnɔ k'a sutu nin ye Tarawelelakaw ka du ye don min n'a bɛ Wɔlɔfɔbugu Bolibana k'a sutu n'i bɔra kalama an ka cɛkɔrɔbaw kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sutu yaasa an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ duw ka kɛ duba ye nka k'an sutu an bi tile in na o duba ko kɛn bɛ jata karalalala ye n'i y'a ta k'a lajɛ YT kɔni bɔnɛlen filɛ nin ye a ni na a tanti yɛrɛ fɛ k'an sutu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ale furumuso k'an sutu o de ni a dɔɔni a tanti den t'a dɔɔni ye wa a kuzini san 14 boyɔngu olu de ye dalamanga kɔni daminɛ k'an sutu o y'a sɔrɔ YT ni a tanti yɛrɛ a banicini tɛ olu kɔni bɛ so kelen kɔnɔ nka u ka sigi kɛn bɛ pati kolonba i ɲɛjugu bɔnna ye k'an sutu ni ne kɔni hukumu kɔnɔna la nin sunguru fitinin ne filɛ nin ye ni ka a kɔrɔkɛ muso o sɛbɛkɔrɔ jɔya a ma ɲɛ mun kɔ kɔrɔkɛ fana ko k'ale tɛna se k'i sigi k'o lajɛ n'o YT ye YT ale kɔni wulila k'a fɔ a jɔmuso ye k'a ka mɔgɔ dɔgɔya ta tɛ ale furumuso ye k'an sutu o fɔ tanti ale ye gbangalama ka bɔ ni ka nɛnini kisɛbilenw ni diɲɛ kumajuguw bɛɛ lajɛlen ni ka o ta ka YT
intégrité in sɛgɛrɛ k'a sutu a ma ɲɛ mun kɔ a filɛ nin ye ni ka kolongalani ni minɛ ni ka o dasi cɛ kun a bɔ dɛ o dasile YT in k'u kan sutu YT in kɔni ale ye diɲɛ to an ye nka hali ne ka maa ɲɛ a fɔ mɔgɔ dɔw kun y'a fɔ kan sutu ko YT in ni u tora mankan de la ko kolongalani ko in tɛ tiɲɛ ye ko a kun ye crise de piqué nka o kɔni kɛlen an ka dɔgɔtɔrɔw y'a ta ni ka taa larawuli olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko jɔn ko ala crise kun tɛ dɛ kolongalani de don o yɔrɔnin bɛɛ u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ tante in ko a denmusonin tante in yɛrɛ si bɛ taa fo san 60 dɔɔnin na k'a sutu nka a denmusonin o ye san 14 boyango ye an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni bɛ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ɲangilidaw kan ka kɛwale jugu la i bonya b'a la lagare a bɛ kɛ o cogoya la a sera yɛrɛ de ten dɛ sariya ka ta an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'i ye maa fa i ka fa n'a sɔrɔ n'i ma lawula kama m'o fɔ dɛ nka k'a lawula kama ka maa fa i y'o faga cogoya min na i fana kan ka jɔ jama ɲɛkɔrɔ k'i bɔ a la ten ala k'an bɛ saba yarabi lagare n'an bɔra yen jɛkulu min sigilen bɛ ka Fleuve du Niger ka o nafa yira maaw la Fleuve du Sénégal sakɛ ni an ko ma ko l'OMVS min y'an ka jamanakuntigi ye Colonel Assimi Goïta e ko olu ka lajɛrɛ kɛnɛ kan a ma ci de k'a sutu ni i b'a kalama an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ de ye ni jɛkulu ɲɛmaa ye sisan k'an sutu tarata don juillet kalo tile 18 u kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye ba la k'a sutu nka ɲɔgɔn ye mun kun bɛ kɛ e sigilen ne sigilen an bɛɛ lajɛlen b'an ka so nka laji ninnu bɛ an labɔ an b'an ka kuma yira n'o ye video ye o don conférence jabaranin kan k'a sutu o de kɔni sen fɛ an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Assimi Goïta ye a kɔni ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna ala ka kan ko baara caman bɛ yen sisan k'a sutu ko baara min ni tɔ ka jɛ don ko k'a sabu kɛ kabi san 2019 k'a sutu n'a ma ɲɛ u kun ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛ n'o kɛra an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ u kɔni kun ye taasira caman yira k'a fɔ ko u kan ka baara kɛ ni taasira min ye nka k'a sutu n'i bɔra kalama san 2020 wagati banajuguba o do de tuna diɲɛ fan bɛɛ n'a o ye coronavirus ye covid o kɔni hukumu kɔnɔna la k'an sutu a kɛra sababu ye ni ka baaraw caman b'olu ma la Assimi ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko ni organisation ye n'o ye OMVS ye k'an sutu ko a baara kɔni ka suma kosɛbɛ k'a sababu kɛ n'i ye anw yɛrɛ ta k'an lajɛ yan k'an sutu ko anw kɔni dɛsɛlen don ka navigation caman kɛ an ka sira kan sutu wa hali baraji minnu bɛ yen tɔ ka jɛw don kan sutu fo ka taa se an kan ka sɛnɛ minnu yɛrɛ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ji de bɛ jɔyɔrɔ ka b'o la u bɛ kɛ malo ko ye kosɛbɛ kan sutu ko an ka yɔrɔ caman bɛ yen baara dɛsɛlen don ka kɛ yɔrɔ min na k'u kɔni ka a lajɛ u ka wuli ka u jɔ kan sutu yaasa u bɛ se ka baarabaw sigi sen kan cogoya min na yaasa sigikafɔ ani sɔrɔ ni damu o bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na kosɛbɛ lagare n'an bɔra yen sa jɛkulu min sigilen bɛ yaasa se tɛ maa minnu ye walima maa minnu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔ la ka dɛmɛ d'u ma n'an k'u ma ko sécurité alimentaire ayiwa ko min ye assistance du commissariat ye olu ye o maa ninnu dɛmɛ kosɛbɛ k'a sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin ye malo tɔni 25 boyango ye tɔni 25 kan sutu a kɔni tilala an ka maaw fɛ kɛlɛ kɛn bɛ ka maa minnu bali u sigiyɔrɔw la n'a a caman bɛ an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw bɛ sukulen kɔ kan sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na assistance du commissariat à la sécurité alimentaire ale de kɔni filɛ nin ye ni ka nin dɛmɛba in ta ni ka nin maa ninnu sɛgɛrɛ u filɛ nin centre mabile la Sogonikɔ an yɛrɛ fɛ yan kan sutu a ma dabɔ foyi kama walasa jamana yɛrɛ ko dengɛrɛfɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna la a kɛra nin kalo in tile juma yɛrɛ nin kalo in tile 7 wagati kan sutu an ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ u ta k'u hakili sigi se o ma kan sutu nin fɛn di yɛrɛ a kun labɛn bɛ an ka chef de cabinet monsieur Ibrahima Litmi ale de fɛ kan sutu a kɔni an ka maa minnu fana bɛ yen ni olu ye kɛlɛ kɛmɛ ka minnu bali u sigiyɔrɔ la kan sutu u kɔni ka kuma lase la n'o ye
Abdallah Jaray o y'an yɛrɛ balimakɛ ye ale kɔni bɔra ka kuma ta ni ka jamana marabagaw fo kosɛbɛ o wale ɲuman dɔn ka sabu kɛ nin fɛn in bɛna don olu ni fɛn mun cɛ Ala de b'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn kan susu o bɛɛ ta an ka maaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔni kɛn bɛ k'i kale kan susu a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ se ka janya de nka don n'a nataw la olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa maliden bɛɛ lajɛlen na sigi ka taa i sigiyɔrɔ la lakana yɛrɛ kɔnɔna la ka susu bonya b'a la. Lagare u bɛ fo ni yɔrɔ in na u kɔni baara kɛlen na. An bɛ énergie fo dɛ. U ka hinɛ na fɔlɔ. Kodi? Awɔ. O fɔ dɛ. Énergie ta kelen don sisan. Maa kan k'o fɔ a la dɛ. I tila wagati ni ka baara yɛrɛ la. U b'a pago ten. Sin a bɛ ani bago ten. U kana pago han. Lagare n'an bɔra yen sa. Ko CEDEAO kun kɛlen bɛ ka ɲangali wale minnu ta ka ɲɛsin Mali ma. Ŋaniya juguya yɛrɛ la. Ne a ma ɲɛ u y'a fɔ kɔni ko o ɲangini ni o kumakan ninnu bɛ wulila ka bɔ Mali kan. Ko yala u ye degun min na se Mali ma o bɛna se ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen fura sɔrɔ olu la. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na diɲɛ maa ye anw seere ye nin kɔni kɛra bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ k'an ka fanga dafiri mun kɛra fanga yɛlɛma in de kɔni kɔnɔna la CEDEAO i n'a fɔ olu kɔni sigilen don o kan olu mago tɛ jamanadenw na dɛ nka olu kɔni mago bɛ u ka fangaw de la kan surtout o kɔni dafirilen u filɛ nin ye ni ka embargo ta an yɛrɛ kun tɛ embargo in dɔn nka an bɔra a kalama k'a fɔ ko ja hali ni embargo in kɛra an bɛ se ka balo. Ne yɛrɛ hakili la fɔ n'embargo kɛra n ko Mali dugukolo bɛna yɛlɛma de o. Ayi. Ka dafiri an dala kɛ. Parce que a kuma in fɔra n'a fɔra embargo bɛna kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ kule n'embargo kɛra kan surtout an y'a dɔn k'a fɔ embargo a kɛra tiɲɛna Ala ka kan a kɔlɔlɔw yera nka a kɔlɔlɔw ma y'an kelen fɛ yen de a nafa yera an fɛnɛ fɛ yen k'a yira k'a fɔ kan surtout ko an fɛnɛ ja an bɛ se ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye ka sɔrɔ embargo ko in tɛ kan surtout o de kɔni ko n kɔnɛ la u kilala k'u sigi k'u miiri u ye ko in bɔ an ma kan surtout n'a ma ɲɛ a bɔra ma fasiri kɔni ko an ka ɲɔgɔn ɲininka a fɔ u ye nin bɔ a ma a ye kɔlɔlɔ minnu kɛ kan susu u bɛna se ka u jɔ o kɔlɔlɔ in kɔrɔ wa kan susu ka sabu kɛ n'i bɔra kalama a kɛra karidon juillet kalo tile 3 wagati kan susu embargo ko in kɔni u ye o sama k'o bɔ a la nka u kɔni kun ye an ye Ala n'a kira bolo kan surtout ka bi an kan parce que kɔni ko ɲininkali tun bɛ yɔrɔ min na sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u kɔni ye nin ɲagali in wuli ko o jija tuma min na u ye ɲagali in kɛ a ye tɔɔrɔ ni degun min da an fasoba Mali kan k'u jija u ka na ni siraw ye sira min ni an bɛ lafiya i bonya kosɛbɛ. Lagare n'an bɔra an bɛ taa Senu Medine an ka taa yen ko fagali wale min kɛra yen ayiwa ko segin bɛ ka kɛ kan surtout Yaya Tarawele a ta wala ka dun tɛ ɲuman kɛ kuma dɔ la ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko Yaya da juguni ayiwa Yaya da juguni kan surtout ale de kɔni kun kɛra sababu ye ni ka fali ta fali wale min ni a y'o kɛ Bariga Tarawele a y'o fɛnɛ de fa kan surtout nka a kun bolilen bɛ ni ka taa i ɲɛma dogo kan surtout a kɛra ko ye n'i bɔra kalama fo an seninkaw an kun dimina kosɛbɛ ka wuli ni ka an ɲɛsin commissariat yɛrɛ ma kan surtout wa a fa mun yɛrɛ bɛ yen ni o ye imam yɛrɛ ye ka taa o ka so fila o filenkolo ci k'o da k'o ci kan surtout wa a ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen an kun ye dɔɔni fila ta o yɛrɛ la kan surtout nka a ma ɲɛ mun kɔ Yaya da juguni ale kɔni a minɛlen filɛ nin ye kan surtout a minɛna Alamusa nin kalo in tile 13 wagati kaɲa 16 kan surtout nka a kun bɛ fo san ja ani a ka sungurunin de kun bɛ fo san olu kɔni u minɛlen filɛ nin ye ni ka na n'u ye bɔgɔ jeninen kan surtout nka fa kɔni bɔra ni ka a yira k'a fɔ ko tiɲɛ Ala ka kan ale kɔni ye yɛrɛ de ye den yɔrɔ yira ka a ko bɛɛ sigi sen kan yaasa den in bɛ se ka minɛ cogoya min na k'a di jamana ma